أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم أمالما bamanankan mɛnna wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni an sigilen an ka juma tafsiri kɛnɛ kan, tafsiri min bɛ kɛ juma o juma magazine di Mali TV kan. Aw badenkɛ Abdurrahman Jokolon Konate n'u b'a wele ko Seku ka bɔ Banakɔrɔ. Bi tafsiri bɛna de wuli suratu Bakara a aya 84 na. An ko suratu Bakara o ye kuranɛ suran 2nan ye. Ale ye aya 286 wala 287 kuranɛ dɔw la. An bɛ o aya 84 de la. An bɛna wuli ye bi. Ni ala sɔnna ma ni tafsiri fana banna laadala ko don sogokan dɔw minnu ka lettres y'an sɔrɔ sogo kibaruya la an bɛna olu ka sogo kɔrɔfɔ. N'o tɛmɛna fana an y'a kɛ laada ye ko semaine o semaine an bɛna bagan dɔ wala bamananw ka tɛmɛfiɲɛ fɛn dɔw ta ka kuma o kan. Ni ala sɔnna nin ye tafsiri daminatɔ ye. Allah subhanahu wa ta'ala an yɔra juma tɛmɛni k'a sɔrɔ ala tun y'a jira k'a fɔ wa akazna misakakum k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala a ye layiru mina aw ye layiru mina a ye layiru mina aw bolo la tasfiku dima'akum k'a fɔ aw kana aw yɛrɛ joli bɔn la tukrijuna anfusakum min diyarikum a kana a yɛrɛw bɔ a ka sow kɔnɔ o kɔrɔ ye a kana ɲɔgɔn tɔɲɔ ka ɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn ka so kɔnɔ. Summa akrartum wa antum tashhaduna ko min fɔra aw yɛrɛ jɔra o la ka sɔ o ma k'a sɔrɔ a yɛrɛw ye seere. N'i ye nin kuranɛ aya lajɛ bi a bɛ komi nin jiginna anw ka jamana kan walama farafin jamana caman. N'a fɔra ko ala ye layiru minɛ k'a fɔ a kana a yɛrɛw joli bɔn a kana a ɲɔgɔn nabɔ aw ka sow kɔnɔ. O min n'o kɛra sariya ye ko aw yɛrɛ jɔra o la k'a sɔrɔ a ye seere ye. N'i ye farafinna ta bi ɲɔgɔn jolibɔ bɛ cogo di yan ka ɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn ka so kɔnɔ o bɛ cogo di yan. N'a fɔra ko a kana ɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn ka so kɔnɔ sariya de b'a jira k'a fɔ duguba kɔnɔna sigiw la dugukolo tilacogoyaw de b'a la. O tilacogow bɛ kɛ ni sɛbɛn minnu ye n'o sɛbɛnw la baara la mɔgɔ min taara sanni kɛ o sɛbɛn sariti kɔnɔ ni mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔla ka taa o gɛn ka bɔ yen k'a fɔ ko ale ka sɛbɛn ka kɔrɔta ye wala a bɛ tan nin kuranɛ aya bi don o kɔnɔ a bɛ komi ka ɲɔgɔn na bɔ ɲɔgɔn ka so kɔnɔ wa o bɛ jamana o jamana kan o bɛ dugu o dugu la o dugu tɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ o jamanadenw tɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ parce que layiru minalen don ala yɛrɛ fɛ k'a fɔ fɛn ba fila de fɔra yan an kana ɲɔgɔn joli bɔn an kana ɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn ka so kɔnɔ. Ko o min fɔra mɔgɔw ko a yɛrɛw sɔnna o ma k'a sɔrɔ a ye seere. Summa antum haula'i taktuluna anfusakum ko kɔfɛ aw ni ninnu a bɛ ka ɲɔgɔn faga wa tukrijuna fariqan minkum min diyarihum ko dɔw fana bɛ ka dɔw bɔ ɲɔgɔn ka so kɔnɔ. Tazaharuna alayhim bil ismi u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o fana kan tugun wali idwana ni juguya fana ye. Wa in yatukum usra ko nka ni nali kɛra u mɔ minali joona o kɔrɔ ye sisan nin yɔrɔ nin kuranɛ aya in bɛ min ta bi i b'a sɔrɔ setigi dɔw bɛ taa bi fanda dɔ kan k'a fɔ k'a b'a ka dugukolo minɛ mɛ u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka cogo di dugukolo ko bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ minnu na n'o ye domaine ni fɛnw ye setigi in bɛ taa ye o domaine mɔgɔw fana bɛ setigi dɛmɛ jurumuw kan kuranɛ filɛ k'o de fɔ nin ye ko tazaharu alayhim bil ismi k'u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o ɲɔgɔn ka dugukolo minɛ kan ni jurumuw ye. Ni dɛsɛbaatɔ nana u mɔ walima ni maa dɔ jɔnama minalen nana u mɔ tufaduhum u bɛ kumaboli fɛ toujours u bɛ surɔfɛn ɲini o fɛ wa huwa muharamu alaykum k'a sɔrɔ o haramuyalen don u kan. Misali la sisan ni a kɛra sɛbɛn ɲɛnabɔ yɔrɔ ye wala a kɛra jamana ka baarada dɔ ye mɔgɔ min tɛ koba dɔn ni o nana ko a nana o baarada la ko k'ale ka ko ɲɛnabɔ n'u y'a dɔn ko o tɛ fɛn bɛrɛ dɔn dɔrɔn ko u bɛ surɔfɛn mina o tigilama bolo k'a sɔrɔ o kɛli dun ko o haramuyalen don u kan i ma kuranɛ i b'a fɔ ko a jiginna biri
afatuminuna bi ba'dil kitabi ko yala aw bil limaniya ni kitabu faado e wa takfiruna bi ba'du ka fitri wala ka kafiriya ne a yoro do wa fama jazaa'u man yaf'alu zalika minkum ko mo ka saraye munye o la mo min yo bara sugu ke ila kizyun fil hayati dunya fona kara dogo yali jenyina ma ya nguno wa yawmal qiyamati yuraduna ila ashadul azabi ko lahara jodo wal makiyama jodo atigra ma bi segin kata la jaba mu min fana ka gole wa hum la yunsuruna wa ated de mesro bo ni nyoro la parce que fo mo ka famu ka fo arabu ka na fora ne akira wal makiyama arabu ka ne do ka na fora lahara abamana nga koro la ban watu bamana ma fo ko dunia o koro e jujo imae bamana nga la fo ko jujo ma na fo la bango donc dunia koro e jujo koro e be klemi ngono lahara koro o yi ka ku la ban wati ni hali saya ko fe la bodo donc ko o nga kiyama na foro yawmal kiyama o koro e ko jono ni yaw ka jam saya ko fe jo mi me o be jere kono kiyama jodo fana be o kiyama jodo e mu iba so fano bina jere kono wala jamana re kono be jamana fa be bisa ka dono bono ya so e do ndele foye para jugu ke ko e o do bi gele e buru ko sobe donc ko do nu sera ko atila manu nu meta la jabaro juma ko tedde meso Allah subhanahu wa ta'ala ko wala kad atayna Musa al-kitaba ko tiare la Allah ta'ala ko ay kitabu di Musa mo nabila Musa mo wa kafaina min ba'dihi bi rusuli ka tala ha cido chama tugutu Musa la parce que Musa ka kitabu dira Musa mo Musa temeli ko cidin chama nana kitabu ma dolu mo no lutu na ka baraka ni Musa ka kitabu ina fo bibina ibasro constitution mi ke jamana kono o constitution hali mi e président asigi no te président chama mina o be baraka o constitution kono donc ala fle ko refo kale kitabu di Musa mo o ko fe cidin chama tu la Musa la ay cidin chama cici ka tu Musa la o cidin chama ngara tamini wa ataina Isa bin Maryam li bainati kitabu mi mo dira Musa no e tawreta e ko o wala lire kan yo dinna bela Isa mo parce que injila mun jina Isa kan o be tawreta ko bale o be tawreta ka ko bala ina fo bi an reka jamana ko an reka ko ka ma do constitution ko ka a réviser wa mo ka a fe do la prawa o mo kere do kitabu jina Musa kan Musa ko fe cidin tamana na ka baraka o kitabu ni ko mina sera bani ka no anogo ko ala ko anye nabila Isa mo Maryam denye ko ni dili ke o no bainati kitabu mo la warina kitabu mo la Musa mo ko no fe ko mo bene ka tu mo la warali wa ayadina ro de ruhi kudusi kan la ka Musa e Isa ko no atene ni ruhi kudusi ko ko ma la ni samu onda kitabu tili do ba fo ko ni jibril na arafukana ruhi kudusi ukoro nisan koro ye adamaden fa o fa ina fo boroya la bi fo ko karsa o mi juri ni mo wani ka wale keta o man ni mo wani be na le ka wale keta o be mai angani ni na ka keta o ni ya bi fo ko nisan be karsa fi ko nisan mo ani mus isa de no koro keta tawrata wala wala diramo katla ka de ni nisan re wal man be le jibril Allah subhanahu wa ta'ala alayhi al-kisa wa afa kuma jara ku rusulu ko mani cide do na awmo be ma la ta wa anfusukum o cide ni mani fere ni ne ko te aw ni ko aw ni to kam astakbartum aba rabbu yaka bomo fa farikan kun kazabtu jama'un do be ala cide do fa wa farikan abe cide do ngal ya wa farikan taktuluna abe do fa ni fora tire kira wala wa hali jamana bilisale ala me mami krengere ko kanye ma ko kan ministry ko ke do tro so ko ma ko ke do tro nyere ma ni me tide sugu ya do na ni kira tide ya tekle donc ala be ka fo ko mo mani o ma do na ni wale do ni min tem o nyana tai ko bu yere boya o be o do ngalondiriya o be do yere fa wa kalu
ko uba fo fane ngani yoro la ira ka fo ni ayan jigina yawdewo kan ala kira sallallahu alaihi wasallam ka qur'ane na la ya fen fo yawdewo wa kalu ko yawdewo ko kulubu na gulfan ko ce ko nin tiddo nin do yorote on dusukuna saka on dusukun fale do gulfa bay ko min yebbar ko fa tew ka da koli arab kala wa gulfa ko on dusukun faraka ban he ka nin kuma nin do yorote on dusukuna bal ko nga ko o bla la'anahum lahu bi kufrihim ko ala yere de keleme ku danganu ka fitri wala yahi fa qalilun ma yu'minuna ko mo ka dogo ula mi mel man donc allah subhanahu wa ta'ala ataranye suratu bakara aya bishegini wolo shegina la kana se konondo namo ako wala ma ja'ahum likitabi min indillahi ko kuma mina ni kitabun nana umo kabo ala yere yoro musaddiqan lima ma'ahum kitabu min be fen chantiya wiro be min cero wa kanu min qablu tastaftuhuna kasro utungara ka ko utume de men nyini ka ba ko ko hali kitabu do ka jinganka parce que nabila musa temeni ci den chama nana kasro kitabu worete ka jin bo yawde utuntura wa fo ko ko fo kitabu do kana ina fo bi frafin jamana chama ta o mo be to tulola ko fo prédat révolutionnaire dore kana o kasro no révolutionnaire nana fene tiana u chamanti songola donc ko u tungara ube de menyini ke ka fo ko hali ala ka kitabu do jinganga o utume de menyini ke fene ka lairu ta ko ni ala ko ni ye cide wora cini ngo ko mo de me donc utumo de menyini ke ko o cide na lesa kefaru falamma jaahum ma arafu wiro be ka femi nyini onna le umo kasro ba done kefaru bi ku fit u kafir yarawmo fa la'anahum lahu ala kufrihim ala al kafirina ko allah subhanahu wa ta'ala ka danga be kafiru kan allah subhanahu wa ta'ala taranye ka wuli bi shegene konondona ako bi sama ishtaraw ko fen jugu yara yawdew ye sani keni femi ye bi an fusin we u yere kun fere ni femi ye an yakfiru bima anzala Allahu bagyan u yere kun fere ni femi ye o jugera parce que u kafir yara ni fenye ala e femi ngi yada ko so an yunazilu Allahu min fadlihi u yere bonya ka kafir ya ko muna ala e o fisa manje ya ngi ala man ya shawu mo kan min ya ala yere ja min ibadi ha ka jona anyugo be mo chamana chamame o ba fe ko do ka nya nga min ka kanga nya ibasro o yelete ale ka masebe donc ni ko nyale dira o mo e baye ale be fitri wala abaye rebuya ko nunde ko fengela sa ko karsa ni ke baywa o ma allah subhanahu wa ta'ala ko fa ba'u bi garabin ala garabi ko usegnani dimi kan wal kafirina azabu muhinu ko nga kafiru ko lubina to toro kono mimi mo doya wa izkila lahum kuna foru ye mamina foru ye aminu ka liman ya bima anzala lahu ala fena femi jigina ala fe kalu ko atuminuna bima anzala alaina ko awmil bima unzila alaina ko yala awmil liman ya fena femi jigina nga wa yakfiruna bima wara'uhum ko awmil liman ya fena la min jigina nga feo fe jigina o ko fe kante ante soro wa huwa li haqqu musaddiqan lima ma'ahum ko kasro odun ye femi jignan ye o ye fe mimi chantige ale ke fena mime wira uchero kul ko nga muhammadu afuye falima taktuluna anbiya allahu min qablu ko ne aw ka fole do ko femi mi jiga ka be dawla ko mu yato ay nabi ma temenum faka in kuntum mu'minuna natu asro aw ye chantige suratu bakara ambe aya bi kono ndoni kele wala kad ja'akum Musa bil bayinati ko tiana ko nabila Musa ko nanani dalu baginunyi summa itakastum li ijla o dalu baginum be temene ko awye misimina ka o bato kore numuke misimi munuma dila ka fuye ku ko bato nan temina o kan ko awye misimina ka bato warafa ana ko ayo ke minge anye korotali ke fauka kuma au kuna turan kulula okoro anye kulu korota kuna kuzu ma ata ko ango aw mo kaye minalike fena ma ata inakum anye femindi aw mo bi kuwati ni famai wastami u aka lamenike kalu ukoro sa sami'na ko anye menike wa arsaina nga ande tunaso
mana min na an ye kulu kɔrɔta o kunna kiraya kumaw la a bɛ faamuya kulu kuma dɔ la kiraya kumaw la a bɛ mɔgɔbaw ko fɔ a bɛ kogɛlɛnbaw ko fɔ ma min na musa nan'u ma ni darubani ye n'u banna yɔrɔ an ye gɛlɛya ko baw yanga u kunna i n'a fɔ misali la jamana dɔw bɛ yen jihadisaw taara o yɔrɔ dɔw minɛ min kɛ jihadi surunyalen duguba la a duguba kɔnɔ n'a bɛɛ jɔrɔ la o ɲɔgɔnna bɛ wele ko an ye kulu yanga aw kunna i y'a kiraya kuma ye a tɛ komi fisigima don k'a fɔ kulu kɔrɔtara sanfɛ k'o yanga aw kunna nka ala kɛlen ka hɛrɛ kɛ mɔgɔw ye ni fitiriwalera tuma o tuma ala bɛ siranko dɔ de ta kana turu i kunna k'i ka hakilisigi ɲagami i bolo ko min kɛra an sɔrɔla k'a f'u ye ko a ye min diginna kan a y'o minɛ a ka mɛnni kan a ka minɛ k'o ko an sɔnna u y'o fɔ nka u tilara k'u ban o ma tuguni wa o siribu k'u minni kɛra f'i kulu bihum u dusukun na i jira misi in batoli o kɔrɔ ye boli bato o de donna u dusukun na bi kufra hum u ka kafiriya kosɔn kuli ko a f'u ye muhamadu bisa ma ya'murukum bi ko tiɲɛna fɛn juguyara aw ka limaniya bɛɛ ka a yamaruya min na in kuntum mu'minina n'a y'a sɔrɔ aw ye jatigi ye parce que n'i ye nin aya fɛnɛ ta i b'a ye diɲɛnaba mɔgɔ caman bɛ yen hali n'a y'a sɔrɔ olu tɛ misi bato o fɛnɛ boli bato bɛ ɲini ka bin mɔgɔ caman dusukun na parce que ni ala t'a fɔra tuma o tuma ka fɛn wɛrɛ fɔ mɔgɔw yɛrɛ kɔnɔ minnu magoɲa ka teli u bɛ boli ka taa fɛn wɛrɛ nɔfɛ Ala subhanahu wa ta'ala ko kuli ko a fɔ in kana tilakum darul akhirati inda Allahi ko n'a y'a sɔrɔ lahara n'u kɔrɔ ye laban ni o de bɛ aw ye ala yɔrɔ k'ale sabta min don ni nasi aw dɔrɔn n'a y'a sɔrɔ aw dɔrɔn de kɛrɛnkɛrɛnni don ni lahara ye min tɛ ka mɔgɔ tɔw sen bɔ a rɔ f'a tamannaw ni mɔtu k'a ye saya nata i n'a fɔ bi na mɔgɔba caman bɛ yen olu kɔni hakili la k'olu tilara ka ban o maa tɔw kɔni olu bɛ k'o ta kɛ ko ni aw dalen don a la k'a ka sini ɲɛ o kɔrɔ a bɛna don alijinɛ kɔnɔ k'a ye saya nata sake in kuntum sɔdiqina n'a y'a sɔrɔ a ye jatigi ye wa kuranɛ ala subhanahu wa ta'ala ko walan yatamannahu abadan k'u tɛ sɔn a baara ka saya nata bima kadamati aydihim ka da ka u ye baara minnu kɛ ka bila u yɛrɛ ye o tɛ baara ɲuman ye wallahu ko n'a fɔ ala taala alimun bi zɔlimina ko ala de bin tuminikɛlaw dɔn waratajidanahum ahrasa naso ala le hayati dunya ala le hayawati ko i tɛ mɔgɔ si sɔrɔ min ka diɲɛ kanu ka bon ka tɛmɛ dɔnnibaw kan a waati a kan tun bɛ yahudiyaw mun nka bi bi na tiɲɛ yɛrɛ la hali an yɛrɛ ka dɔnnibaw i tɛna maa si de sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ bi min ka diɲɛ kanu ka bon bi ka tɛmɛ dɔnnibaw kan diɲɛ ligisi bɛɛ dɔnnibaw de b'a fɛ k'a kɛ premier ye o la bi wa mina lezina ashraku ani mɔgɔ minnu fana n'olu ye dɔ wɛrɛ fara ala kan k'olu fana ka diɲɛ kanu ka bon kosɛbɛ yawaddu ahadukum k'u dɔ tila kelen b'a kanu law yu'amuru alfu sanatun hali n'ale bɛ se ka san 1000 balo kuranɛ ye tiɲɛ yɛrɛ wa ma huwa ko k'a sɔrɔ o min filɛ k'o ma kɛ bimuhzihi mina azabillahi k'o du ma bɔ ka bɔ ala ka lajaba ma i b'a sɔrɔ dɔnnibaa minnu bɛ bi u bɛ diɲɛ kanu u bɛ kow dabɔ minnu hali san 1000 t'o kow ban misali la mɔgɔ min bɛ san 60 70 ne taara ka wa so dɔ joli dabina min so pasema ye miliyari 1 a tigi saya ko b'a kɔnɔ wa kuranɛ filɛ k'o de fɔ k'u b'a kanu hali u ka san 1000 balo ko nka u b'o min kɛ k'o ti u mabɔ fiyewu ala ka lajaba la a kɔrɔ u ti sɔn ka baaraw kɛ min bɛ ala sini se u ma nka u b'u ka sɔrɔw ni u ka koɲɛ bɛɛ don diɲɛ na ɔ i y'a ye wallahu basiru bima ya'maluna ko nka u bɛ baara minnu na ko ala ɲɛ b'o la ko muhamadu a f'u ye man kɛna adu li jibrili ko ni maa min kɛra mɛlɛkɛ jibrila jugu ye fa innahu nazalahu ala kalbika bi iznillahi ko i k'a dɔn kuranɛ min jiginna e dusukun kan ko jibrila yɛrɛ jiginna n'o ye ni ala ka diɲɛ ye dɛ muso di ka nin o kuranɛ in fana tiɲɛtigi a b'a dɔn lima bayna aydihim fɛn na min bɛ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ wa hudan wa yeelen don wa busira nisɔndiyala don fana lil mu'minina danabaw ye mɔgɔ minnu dalen don a la o sɔrɔla min fɛ yahudiyaw taara ka taa alakira ɲininka ko muhamadu k'e ko k'i ye ciden ye k'e ka ciden ya ko jɔn de na bɛna wayu k'e kan alakira sallallahu alaihi wasallam komi ale b'a dɔn tigitigi yahudiyaw kɔnna ale ɲɛ
dinɛ in na u bɛ Jibirila dɔn ka tɛmɛ ale kan ale ko Jibirila de bɛ jigin a ye ne kan ko ni maa wɛrɛ tun don ko fɔ ten ko mɛ Jibirila ko fɛn min tɛ dɔwɛrɛ la a b'u a duguw halaki ko anw ni Jibirila tɛ ɲa k'anw ka firiyari ka dinɛ mu ko ni maa wɛrɛ bɛna wayu jigin k'a fɔ ten ko mɛ Jibirila k'anw tɛ don dinɛ la ko anw jugu ye Jibirila ye Ala sɔrɔla k'a jigin sa k'a fɔ ko ni maa min kɛra Jibirila jugu ye ko wa k'i k'a dɔn ko Ala Taala k'a fɔ ko Ala de bɛ wayu di Jibirila ma a kana o jigin e dusukun kan ni Ala ka jɛn ye Ala sɔrɔla ka na tun aya 97 la aya 98 la wala kad anzalna ilayka ayatu bayinati ko tiɲɛna Muhamadu an ye jigini kɛ e kan an panna dɔɔni man kana adu lillahi wal malaikati wa rasulihi ko ni maa min kɛra Ala jugu ye ani mɛlɛkɛw jugu ani Ala ka cidenw jugu wa Jibrila ani Jibrila jugu wa Mikaila ani Mikaila jugu fa inna Allaha k'i k'a dɔn Ala Taala adu lil kafirina ko Ala yɛrɛ kafiru jugu ye wala kad anzalna ilayka ayatil bayinati ko tiɲɛna Ala ye jigini kɛ e Muhamadu kan fɛn farabaziyaw la fɛn bageninw na wa ma yakfiru biha ila alfasiguna fɛn mun jiginna e kan walawalali la n'o ye kuranɛ ye ko maa si t'i kɔ don o la fɔ tiɲɛlikɛlaw bi ni Ala sɔnna an bɛna bi tafsiri jɔ nin yɔrɔ la suratu Bakara aya 99 ni Ala sɔnna juma nata an bɛ wuli 99 in na n'o wuli yɔrɔ ye a wakulama ahada nin ko kuma o kuma n'a ye layiru dɔ ta ni layiru dɔ tara aw ye nabazahum fariqun minhum ko jamakulu dɔw b'o layiru fili u kɔfɛ ni Ala sɔnna juma don an bɛ wuli o yɔrɔ la an n'a badenkɛ don Abdurahmani Jɔkolon Konate assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu an bɛna don an ka sogokanw kɔnɔ a kana taa yɔrɔ la ni Ala sɔnna ma n'an tilala sogokan ninnu na an bɛna don fɛnɛ bamananw ka tɛmɛfiɲɛw kɔnɔ o min ye laada ye an kan juma o juma an y'a jira k'a fɔ mɔgɔ minnu ni u mago bɛ an na u ka lɛtiriw ci nka bi mɔgɔw minnu ye lɛtiriw ci o mɔgɔ cayara kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de dɔw sera fɔ mɔgɔ 36 ma bi an bɛna mɔgɔ 6 ka sogo ta k'olu walawala inshallah ni Ala ka jɛ nka an bɛ min kan da mɔgɔw ye n'u bɛ sogo ɲɛfɔ u ka sogo ɲɛfɔ a ɲɛfɔ cogo la parce que sogo tɛ manamanafɛn ye sogo ye nabiɲumanya tilayɔrɔ 46 ye Alakira sallallahu alaihi wasallam yɛrɛ ko ten ko ale taalen ko nabiɲumanya bɛna ban ka tɔ to sogo ɲuman ye o bɛ yira mɔgɔ ɲuman na mɔgɔ ɲuman fana b'o lakari mɔgɔw ye mais sogo ɲuman tɛmɛfɛn ye mun ye mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ baara mun na u bɛ k'a kɛ ni tilennenya ye a sogora fɛn na o sogo ninnu olu ye sogo ɲuman ye sogo fana ale tɛ sɔrɔ namara mu i n'a fɔ i sogora i bɛna sogo lakɛ ni sogo kɔrɔfɔla ye i sɔmina yɔrɔ dɔw man ɲi k'a fɔ k'i b'o bɔ a la ka n'o kɛ Alakira yɛrɛ danna ko kan ko maa o maa ye nkalon tigɛ sogo kɔnɔ lahara jɔ don ko Ala b'o tigi jagoya yɛlɛ kulu fɛ bɛɛ yɛlɛmani waati ko kosɔn an bɛna mɔgɔ 6 min n'an b'a fɛ k'olu ka sogo kɔrɔfɔ an bɛna an da don olu la o mɔgɔ fɔlɔ o ye Nana ye o bɛ fɔ Burukura o y'a jira k'a fɔ ko ale sogora k'a fɔ ale farikolo fa bɛɛ kɛra si o kɔrɔ ye farikansi bɔra ale farikolo fa bɛɛ fɛ bon Nana an t'a ka baara dɔn mais n'a y'a sɔrɔ Nana yɛrɛ a bolo bɛ baara la ko dɔw ka fisa a ma an b'a fɔ k'a ka nisɔndiya n'a ka sogo in ye parce que maa min bɛ dɔ la n'a bolo b'a kɔsɔrɔ n'o sogora k'a ye ko ale farikansi cɛyara kosɛbɛ o b'a yira a ka sɔrɔ bɛna cɛya kosɛbɛ mais ni muso gona dɔ fana o b'a yira a bɛna cɛ dɔ sɔrɔ cɛ min o bɛna den caman sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ o ni mɔgɔ sogora k'a ye e farikansi cɛyara i kan nka a y'a sɔrɔ i ye fantan ye o kɔni o man ɲi o b'a yira k'a fɔ a tigilama juru bɛna cɛya a la fo ka taa dama tɛmɛ nka ni nafolotigi don u ka farikansi cɛya o b'o ka sɔrɔ cɛya fɛ mais ni nafolotigi nana sogo k'a ye farikansi caman bɔra ale la nka sɔrɔw siw bɛɛ tilara ka bɔ walima ale yɛrɛ ye lamu ta ka se ninnu ten o b'a yira k'a fɔ a bɛna wariba sɔrɔ nka a yɛrɛ bolo bɛ kɛ sababu ye ka wari nin bɛɛ can nka ni si ninnu balila ka bulu yɛrɛ ma k'a sɔrɔ a ma lamu ta k'o di o b'a yira a bɛna nafolo sɔrɔ nka a ka nafolo in aw caman bɛ tila ka tiɲɛ a bolo mais ni fantan nana sogo k'a ye farikansiw tun b'ale la nka farikansi ninnu caman bɔnna o tɛ hɛrɛ fɔ o b'a yira fantan in yɛrɛ laban bɛ faatu
o tun ye dakura damadɔ ye farikan si kibaru la nana ka sogo kɔrɔ la si ka la sogo kɔrɔ ka ca nka n'an ko an b'o bɛɛ fɔ waatiw bɛ an ta an tɛgɛ ma nka ni nafolotigi fana a sogora k'a ye ale farikan si caman b'a la nka farikan si ninnu bɛɛ jɛra o b'a yira nafolo tiɲɛko dɔ wala kasara dɔ bɛna a sɔrɔ o ka jugu kosɛbɛ nka nin kelen o kelen an y'a yira sarakatiw bɛɛ a la sogo filanan mɔgɔ min y'o lɛtiri ci an ma o tɔgɔ ye mamadu balo a fana bɛ bɔ bamakura o y'a yira k'a fɔ ale sogora k'a fɔ fini finma b'ale la fini finma ni mɔgɔ min bi deli ka fini finma don k'a to kɛnɛ kan i n'a fɔ an balima wabiyaw wala burumusi donnaw caman bɛ olu bɛ fini finma kan donc mɔgɔ min bɛ fini finma don ka kɔrɔ n'o sogora ko fini finma b'ale la o b'a yira a tigi bɛna dawula sɔrɔ a bɛna sɔrɔ kɛ a bɛna bonya sɔrɔ nka mɔgɔ min ka baara tɛ fini finman don ye nka faamala mɔgɔ don n'o ye fini finma don a ti ɲumanba fɔ o kun kan nka ni mɔgɔ sogora fana i ye fini finma don kɛnɛ kan e dun fini finma yɛrɛ man ye fiyewu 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 nka jɛma jɛmanw b'a la o b'a yira a tigilama bɛna kɔngo dɔ sɔrɔ nka dilancogo b'i sɔrɔ a la an ka sogo sabanan o tɔgɔ ye ko amidu ale bɛ bɔ darisalamu amidu ale y'a yira k'a fɔ ale sogora k'a fɔ kaman fila bɔra ale la i n'a fɔ sɛ wala kaman bɛ bɔ sɛ la cogo min a fana ka sogo nin nisɔndiya sogo don a k'a nisɔndiya k'a ye ko kaman bɔra i la i komi kɔnɔ kaman cogoya ka ca kaman dɔ bɛ yen o bɛ komi avion kaman an kan d'o ma k'a ye ko kaman fila bɔra i la i komi sɛ kaman wala kɔnɔ kaman si bɛ min na o ka di kosɛbɛ o b'a yira ni cɛgana kɛra amidu ye komi a ma o yɔrɔw ɲɛfɔ an ye ni cɛgana don a bɛna muso dɔ furu o bɛna den fila sɔrɔ a ye den ninnu b'a tɔgɔ se diɲɛ yɔrɔ bɛɛ nka ni muso yɛrɛ b'a bolo ni denw kɛra a bolo ka ban a den dɔw bɛna kɛ jɔyɔrɔtigi a den fila bɛna jɔyɔrɔba sɔrɔ u bɛna a tɔgɔ lase yɔrɔ bɛɛ nka mɔgɔ min bɛ yen ni o fana bɛ faama baara la n'o nana ye ko kaman fila bɔra ale la o b'a yira a tigilama a bɛna taa faama nɔfɛ jamana jan caman kan nka o bɛ kɛ ka dan ale pani ni kama ye a ka pani ni sa ni dugu cɛ a ye janya hakɛ min kɛ o kɔrɔ ye n'a wulila sanfɛ ka taa fɔ yɔrɔ jan o b'a yira faama dɔ bɛ bɔ n'a ye a ka taa fɔ diɲɛ daw na kama b'o fɔ mɛ kama fɛnɛ si minnu b'a la o kelen kelen bɛɛ bɛ sɔrɔ ni daw la fɔ i n'a fɔ mɔgɔ min sɔgɔra k'a ye kama fila bɛɛ ale la nka kama ni ɲagamilen don jɛmanw ni finmanw ni fɛnw na o b'a yira a tigi bɛna nafolomafɛn caman sɔrɔ a bɛna den fila sɔrɔ kɔni o den ninnu bɛ nafolomafɛn sugu caman mara kɛ amidu ka sogo kɔrɔ y'o ye sogo naaninan o tigi tɔgɔ ye mariyamu o bɛ bɔ fɔ sanakɔrɔba o y'a yira k'a fɔ ko ale sogora k'a fɔ ko fɛn dɔw bɛ yen sisan ko titɔku y'a dɔn minnu bɛ kɛ réseau kan olu bɛ titɔku dɔn ko ale sogora k'a ye ko ale bɛ titɔku kan a fana ka sogo ka di k'a ye i bɛ titɔku kan n'a y'a sɔrɔ a tigi bɛ tubabu baara la a bɛna a ka baara bɛ taa ɲɛ nka a bɛ kɛ waati bɛɛ u b'a mite yɔrɔw la nka a kɔni bɛna tɔgɔdiya sɔrɔ a ka yɔrɔ bɛɛ la a bɛ kɛ a mana taa yɔrɔ o yɔrɔ a tɛ mɛn yɔrɔ si la nka n'a taara yɔrɔ min na a bɛ bɔ k'a tɔgɔ duman to yen titɔku bɛ tɔgɔ sɔrɔli fɔ nka min tɛ mɛn sɛnɛ o ye mariyamu ka sogo kɔrɔ ye sogo duurunan o tigi tɔgɔ ye ko jaji o ye bitigi feerela ye ale fana bɛ bɔ bamakura yan o y'a yira k'a fɔ k'ale sogora ko ale bɛ ka dulɔ min ko ale yɛrɛ jɔrɔla kosɛbɛ ale dun ka diinɛ b'a bolo cogo min dulɔ yɛrɛ ko ale bɛ ka sogo in kuma fɔ ale mɔnalen don k'a yira jaji la k'a fɔ dulɔ min sogo la o tɛ kojugu ye mɔgɔ min ye bitigi feerela ye n'a sogora k'a bɛ ka dulɔ min a b'a yira a bɛna nafoloba sɔrɔ jago bɛna diya a la kosɛbɛ nka ni a ma sarakaw bɔ a kɛlen kɔfɛ ka nafolo sɔrɔ a bɛ sɔn ka jurumɔrɔ kow kɛ o kɔrɔ ni ala ma fara a kan a bɛ sɔn ka kɛ tulonkɛla ye walima a b'a ka wari mara kow nafɛ ka sɔrɔ k'a ye i ye dulɔ min nka a b'i sɔn o bɛ nafolo sɔrɔlen kɔfɛ jurumɔko dɔrɔn min fana tɛ dansago ko ye nka k'a ye i ye dulɔ min nka i sura o b'a yira a tigilama bɛna nafolo sɔrɔ nka a tɛna kɛ ta don minɛ a tɛ maa tɔɲɔ ko dɔ a tɛ i n'a fɔ bi min na dɔw bɛ yen n'u ye wari sɔrɔ u bɛ moto belebele sɔrɔ u b'o funu ka kare kɔnɔna bɛɛ kɛ mankan ye dɔw
ka sogo ka ye dulon na a y'i sun o b'o o ɲɔgɔn sɔrɔ nafolo fɔ sogo wɔɔrɔnan a n'a laban o tigi tɔgɔ ye ko usumani ale bi bɔ fɔ segu o y'a yira k'a fɔ ko ale y'a ye ko n tora misi ye sogo fila misimuso bɛ yen misi cɛman bɛ yen misi cɛman bamananw b'a fɔ o ma ko n tora ko ale sɔgɔra k'a ye ko n tora caman b'ale ka so ko ale dun misi t'ale bolo ka kɔrɔ an b'a yira usumani na k'a fɔ n tora k'a ye n tora b'i ka so u b'i ka mara kɔnɔ o b'a yira usumani bɛna sɔrɔ kɛ ni a y'a sɔrɔ a bɛ faama baara la a bɛna bila jɔyɔrɔ dɔ kunna min ye jɔyɔrɔba ye a bɛ cɛɲɔgɔnw caman mara nka ni faama baarakɛla tɛ ni sɛnɛkɛla kɛra ye a bɛna denw sɔrɔ den ninnu fana bɛna kɛ fɛn ye a bɛna nafolo caman mara a denw sababu la ntura bɛ sɔrɔ ko fɔ a bɛ san jali fɔ nka k'a ye ntura caman b'i ka so u bɛɛ kololen d'u ye o b'a yira usumani yɛrɛ don min na a bɛ kɛ nafolotigiba ye k'a k'i nisɔndiya nka sarakatiw b'u la u bɛ se ka wele kɛ u ka sarakaw bɛ fɔ u ye mɔgɔ minnu tun ye lɛtiriw ci n'an ye mɔgɔ 6 min ta nin tun ye olu ka sogow kɔrɔ ye mɛ halisa a kana ɲinɛ a ka abonné magazine di Mali TV kan juma o juma an ka émission ninnu bɛ sigi n'aw abonnera fɛnɛ aw bɛ an bilasira ni fili minnu bɛ ko la n'aw b'a fɛ a ka kɛ cogo min na a b'u wele kɛ k'olu ɲɛfɔ an bɛna sogo kelen fara nin kan ka sɔrɔ ka bi ta datugu mɔgɔ min fana ni e nana sogo k'a ye ko dɔ nana jɛgɛ yirani d'i ma o ka di o bɛ ladiliba ɲuman fɔ jɛgɛ yirani la sogo kɔrɔ ka ca nka i sigilen dɔrɔn dɔ kana jɛgɛ yirani d'i ma o b'a yira alama dɔ bɛna i bila sira dɔ kan n'i y'o sira in minɛ i bɛna hɛrɛ sɔrɔ o la an b'o kɛ ka bi sogo kan datugu an ka numéro ye 79 49 72 37 51 76 64 13 a badenkɛ Abdramani Jɔkolon Konate n'u b'a wele ko Seko nka an tɛ ɲɛnɛ an kanuba ba dɔ bɛ Faransi a tɔgɔ ye ko Fifi Dugure an b'ale fo ko Nafi Dugure a tɔgɔ ye Nafi Dugure an b'ale fo kosɛbɛ an ka émission in tɛ tɛmɛ ale ka fiyewu o tuma an ka foli belebeleba bɛ Nafi ye ko a k'an bilasira halisa ni fiɲɛ minnu m'an ka kow la a kana taa yɔrɔ la an bɛna bamananw ka tɛmɛ fiɲɛ fɔ ka sɔrɔ ka bi ta kun cɛ komi an y'a yira k'a fɔ jamana ye dɔnni ni danbe jamana ye don o don an ko an bɛ fɛn kelen ta ka kuma o tɛmɛ fiɲɛw kan an ka dɔnta la bi an ye fɛn min sugandi o ye misi ye misi ale ye bagan kumaba dɔ ye bagan minnu bɛ mara bagan yɔrɔ kumababa dɔ don hali silamɛya nalen fɛn 4 min fɔra ko laya bɛ bɔ olu la misi bɛ o la saga ɲaamɛ misi ba donc misi an b'a fɛ ka kuma o kan bi ni maa min bɔra i b'a fɛ ka taa dugu la i bɔra dɔrɔn i ni misi bɛnna misi an ko cɛ ni muso don nka e ni misi min bɛnna o ye ntura ye ni misi cɛ ye n'an b'a fɔ ko ntura i bɔra dɔrɔn i n'o bɛnna sira fɛ i ka o taama o man ko a b'a yira i ni cɛ dɔ bɛna don ɲɔgɔn na cɛ min bɛna i ka ko caman ta misaliya la i b'a sɔrɔ i taatɔ dugu la n'i donna kare kɔnɔ i ni dɔw bɛ sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n'a sera yɔrɔ o yɔrɔ n'i bɛ fɛ ka ji san o b'a fɔ k'a ka ɲi i bɛ fɛ ka fɛn o fɛn san o tigi b'a fɔ k'a ka ɲi donc i bɔra dugutaa kama i ni misi cɛman bɛnna o bɛ o ɲɔgɔn fɔ i bɛna don cɛla mɔgɔ dɔrɔn min bɛna i ka doni misɛnnin caman ta nka i bɔra dɔrɔn ɲɛ bɛ misi kɔ doni la i taara kɔrɔ i y'a sɔrɔ misi cɛ don o b'a yira k'a fɔ i bi fɔ i ka hɛrɛ caman kɔ nka o fana man ko i bi sɔn ka taa sɔrɔ cɛ ŋana dɔ fana bɛ yen o kungo dɔ tun bɛ yen i tun kan ka ye o la nka i bɛ taa sɔrɔ o kungo in dilara ka ban i bɔlen i ni misikulu bɛnna o misiw ka bɔ sabala ka cɛya n'o ye i bɛ taa taama min na o b'a yira o taama in ka di kosɛbɛ n'i ye faama ye i b'a sɔrɔ jama b'i bɔ k'i kunbɛn i bɛ kunkɔrɔta sɔrɔ taama na n'a y'a sɔrɔ i ye jagokɛla ye jago bɛ ja kosɛbɛ i bɛna marchandise caman sɔrɔ sugu bɛ ɲa fɛnɛ nka i bɔlen i y'a sɔrɔ misikulu kɔ don n'i taatɔ don a taama i bɛ sira falen o kɔrɔ ye ni sira in bɛ se ka falen komi duguba kɔnɔ n'a karew bɛ i bɛ kare fara fɔlɔ n'o tɛ ni i taara o taama la i tɛ dawula sɔrɔ a bɛ dawula kɔ don ne fɔ n'i ye faama ye a bɛ kɛ n'i nana disikuru kalan i ka kuma tɛ taa mɔgɔw jimi sira fɛ u b'i lagosi n'i yɛrɛ ye jagokɛla ye
ni tara ini mɔgɔw tɛna ɲa sanni lo mɛ i taatɔ fɛnɛ i ni misi bɛnna nka i ni misi min bɛnna o ye musimuso ye o ka di kojugu o mana kɛ diɲɛ taama o taama ye hɛrɛ b'o rɔ sɔrɔ b'o rɔ i bɛ fɛn sɔrɔ f'i ni fɛn min seginna ka so n'a y'a sɔrɔ i taatɔ don wajuli la wala i taatɔ i bɛ taa wula sɔrɔ i bɛ kunnawolo de sɔrɔ i bɛ kunnawolo sɔrɔ i n'a fɔ an ka faama dɔw na ko kɔsa de ko kun na n'a bɛ cogo min na a b'o ɲɔgɔn fɔ nka misi fɛnɛ i taatɔ i y'a sɔrɔ misi dalen don sira nka a tɛ ka kuli nka a kɔni dalen don e tɛmɛna dalen la o fana bɛ taama kɔsalen fɛ i taatɔ don mɔgɔ fɛn o fɛn na o tɛ ka kɛ mɔgɔ ɲɛnabɔ ta ye joona nka i taatɔ i ye misi ye dɔrɔn misi dɔw kasira ko o fana ka di i bɛ taa jama min kɔnɔ n'i ye pereda ye i bɛ taa yɔrɔ min i bɛ jamaba sɔrɔ dama mɔtilaw bɛ sɔrɔ o jama mun b'a ɲini ka jama cɛ n'i ye jagokɛla ye i bɛ taa sɔrɔ dɔ kɛlen bɛ ka sugu piri can ni e taatɔ don i ka mara i bɛ fɛ ka fɛn min san ne b'o kilo san 20 i b'a sɔrɔ dɔ muruti la o b'a ko ni 20 ta ale ta tɛ feere o ye misi ka tɛmɛ fiɲɛ dɔw nka nafa caman fana bɛ misi la nafa minnu bɛ misi la an bɛna o dɔw fɔ ka dɔw to an kɔnɔ a nafa dɔ ye mun ye misi cɛ n'a yɛlɛnna misimuso kan k'a gosi a mana jigin a bɛ se ka sugunɛ fɔlɔ min kɛ i y'o sugunɛ ji sɔrɔ o i y'a o bɔgɔ sɔrɔ o o fɛnɛ o bɛ mɔgɔw fila dilan an bɛ kelen fɔ ni misimuso misi cɛ yɛlɛnna misimuso kan k'a gosi a mana tila n'a jiginna a bɛ sugunɛ fɔlɔ min kɛ n'i y'o sugunɛ kɛ to a kɛra i sera ka o ji dɔ cɛ o a sera a ma ji ma sɔrɔ nka i y'o bɔgɔmugu dɔ cɛ o mɔgɔw ka hakɛ to a bɛ komi maa fan o fan n'u ye u ka magodilaw kɛ cɛ ni muso n'u tilara a ka ca o sugunɛkɛ b'a la sugunɛ min bɛ kɛ nin ye n'i y'o bɔgɔ sɔrɔ wala i ye misi sugunɛ in yɛrɛ sɔrɔ i b'o mara k'a laja n'i y'o mara k'o laja ni kɔkɛ taara sugunɛ kɛ o kɔrɔ ye ni muso furulen don nka an kan tɛ jɛnɛyakɛlaw ma ala kana barika don a la k'a di jɛnɛyakɛla si ma ni muso furulen don a cɛ ale ka ko man ni cɛ ye fiyewu cɛ yɛrɛ kɔni a nege bɔlen cɛ la a kɛra hali n'ale y'i bolo da cɛ ka cɛ dusu bɛ kasi a ka cɛ kɔlɔsi ni cɛ taara sugunɛ kɛ a ka sugunɛji in fitinin sɔrɔ ale yɛrɛ fɛnɛ o tɔ kɛcogo mɔgɔw bɛ se ka wele kɛ o bɛ f'u ye n'a y'o dɔɔnin fara misi sugunɛ a kɛra ji bɔgɔlama jala ye k'o mugu fitinin dɔrɔn fara o la o ka se cɛ in kɔnɔ a bɛ kɛ kabako de a bɛ kɛ i n'a fɔ hali tile fɛ a k'a tugu a nɔfɛ ni jija ma kɛ cɛ in ka baara bɛɛ bi can muso in kanu fɛ mɛ a gindo tɔ o an tɛ fɛ k'o fɔ parakata kɛnɛ kan o kana na kɛ gasi ye nka an b'a yira misi nafa caman b'a la misi tɔrɔ fɛnɛ n'i y'a dɔ tigɛ k'a bila i kun suba tɛ se i la ɲagun tɛ se i la alors suba tɛ se i la kɔrɔtɛtigi tɛ se i la o tun ye tɛmɛfiɲɛ dɔmɔdɔ ye misi ka ko kan misi ka ko tɛmɛfiɲɛ tɛ fɔ ka ban sigi nata wɛrɛw la an bɛna dɔw walawala a la halisa ni mɔgɔ min mago banna o ka wele kɛ 79 49 72 37 76 64 13 51 76 64 13 n'a ye wele kɛ o fila kan ni ala sɔnna aw mago bɛ ko minnu na olu an bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya nka a kana ɲinɛ ka abonné magazine di Mali TV kan juma o juma walima dɔw bɛɛ yɛrɛ a bɛna ko caman faamuya camanw sɔrɔ aw salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh.